lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ aw ɲɛna aw bisimila tuguni aw ka émission mandi kɛnɛ kan n'o ye an ka yɛlɛ émission min labɛnnen don Mali kunnafoni.net fɛ émission in sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye k'aw la yɛlɛ k'aw la nisɔndiya k'aw to f'aw sigiyɔrɔ la bi an n'an ka belebeleba dɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ olu ma nɔgɔn dɛ m'a daminɛ kini bolo fɛ n balimakɛ ni ɲankuma Nba ɲɔgɔnma segi tɔgɔ ni jamu f'an filɛlibagaw ye ne tɔgɔ yɛrɛ Lamine Keta de donc n comédie tɔgɔ bɛɛ bɛ wele ko Zappa balimakɛ ni ɲankuma ne tɔgɔ Kader Kone mais u bɛ wele Kante Junior film tɔgɔ fɛn na dɔw b'a fɔ ko Agent Junior dɔw b'a fɔ ko Paranti Papu ou bien Tudura o tɔgɔw ka ca dɔɔni mais n sera ka mun fɔ o de filɛ nin ye k'a fɔ n filɛlibagaw ye aw bisimila Mali kunnafoni.net plateau kan aw nana an ka wele jaabi a diyara an ye balimakɛ bɔra ka fɔ an ɲɛna sisan nɔ i comédien tɔgɔ ye Zappa ye o tɔgɔ in sɔrɔla cogo di Zappa bon ne yɛrɛ n sigi ka miiri a tɔgɔ sɔrɔla 2009 a sɔrɔla cɛ dɔ m'an fɛ yen n grand frère don mais n ma deli k'a ye n y'a ka histoire mɛn chez nous Mali la yan nɔ Eli Zapata n t'a dɔn an bɛ dɛlɛnkan de kɛ ale bɛ mɔgɔw gosi quoi bon ne yɛrɛ fɛnɛ nana n nana tɔgɔ da Zappa la mais n tɛna ni Zappa ye comme o nana n'a ye tɔgɔ min na ka mɔgɔw jigilatigɛ ka mɔgɔw fɛn quoi bon ne bɛna nin ta ye pour que ka kɛ exemplaire ye mɔgɔ ma ka to ka mɔgɔ la yɛlɛ ni bolo k'i fɛnɛ bɛna fɔ k'i bɛ mɔgɔw jigilatigɛ non Kante Junior ah oui k'o bɛ cogo di bon ko tɛ cogo la dɛ o fana digira dɔ la ne ye fɛn fɛn kɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ bɛ digi dɔ la dɛ o bila i kunna teliyala i fɛnɛ ka Kante Junior sɔrɔla cogo min na bon Kante Junior nana cogo min na a ka kuma ka ca dɔɔni parce que depuis mes premiers cycles là o y'a sɔrɔ Seko Buware bɔlen don école la u tun bɛ n wele ko Petit Gimba auparavant a tun man di n yɛrɛ n tun t'a fɛ parce que o y'a sɔrɔ i b'a dɔn denmisɛnninya la parents bɛ école ko de don i kunna donc n tun tɛ a fɛ n tun tɛ comédie ko na mais dɔn de tun ka di n ye n tun bɛ dɔɔnin kɛ kojugu donc n tɛnɛmuso dɔ yɛrɛ tun bɛ yen a bɛ yen hali sisan ale de tun bɛ to ka ne nɛgɛn ka ne bila n ka seko ladege a bɛ wariw di yan donc fo n ye kɛlɛ k'a la école la ka dɛsɛ donc n nana to la seko tɛmɛna donc en 2012-2013 Sewa mɔgɔw nana Kante bɔ donc Kante bɔlen mɔgɔw bɛ n wele ko Kante o y'a sɔrɔ n bɛ n ka levier décape yɔrɔ dɔ la mɔgɔw tun bɛ to k'a fɔ n ma ko Kapu Kante donc n tun bɛ mankan k'a la fo ka na kɛ don dɔ la bɔra juma la n ye folikan dɔ de don ka fugulan don n kunna dɔrɔn n kɔrɔkɛ dɔ ye n nɛgɛn ko bon ko ne ka n jɔ k'ale ka nin photo in ta ne ko problème t'a la n ye n jɔ ko bon ko ne ka Kante ka position ka ta bon ne ye n jɔ ka n jɛngɛ dɔrɔn ka ɲi gasaki donc ale ye photo ta dɔrɔn ko yii ko non ko ne bɛna fɔ Kante mais o don i y'i ɲi gasaki cogo min na i bɛ se k'o yira ne n'an filɛlibagaw la ka gasaki cogo di i m'a fɔ k'i y'i ɲi gasaki ya ayi dɛ olu jɔcogo bɛ yen parce que Kante ka système de don bon tɛgɛw ni fɛnw de b'a la donc o ye geste ne y'o de kɛ donc ne yɛrɛ ɲinɛna o y'a sɔrɔ téléphone ko tɛ anw bɛɛ bolo ten o y'a sɔrɔ denmisɛnninya b'an na n bɛ seconde cycle la donc ale nana o photo de publier ko Petit Kante donc mɔgɔ nana ɲininkali kɛ mɔgɔ nana ɲininka ko nin ye jɔn ye wa ne nana n ye n kunkolo don a kɔrɔ n m'a kɛ n kungo ye tuguni mais 2015 o y'a sɔrɔ n bɛ bac la donc n wulila n ko n ka levier ma n ko n bɛ taa INA la o y'a sɔrɔ DEF de bɛ n bolo bon n taara INA la n ma se ka concours sɔrɔ mais n ko non n ko n t'a dabila o y'a sɔrɔ maître dɔ bɛ INA la a bɛ yen hali sisan parce que n bɛ école min na n bɛ INGS la Institut national de la jeunesse et des sports n bɛ yen donc o maître in bɛ yen o de ye ne wele o y'a sɔrɔ an taara formation kɛ 1 mois maison de jeunes kɔnɔna na a ko ne ma ko talent bɛ n na ko mais ko n kan ka se ka wari in dun comédie la fo n ka saya mais ko n'i sera k'a labaara cogo kɛ a kɛcogo la ne ko non n ko bon n ko dɛmɛbaga tɛ n na parce que n ko Mali ko bɛɛ ye dɛmɛbaga ye a ko ne ma ko non ko tɛ problème ye ko ne ka baara kɛ dɔrɔn ne fana ko problème t'a la n ko hali ni ma concours sɔrɔ ko n ka baara kɛ dɔrɔn donc du coup n wulila k'a ɲɛɲini pour que ni Kante bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo min na ka se ka gɛrɛ a la parce que je me suis dit n ko jɔnni k'a fɔ karisa n bɛ kɛ karisa ye en distance i bɛ mɛn tigi tɔɔrɔ la n ko ni n gɛrɛla la est-ce que o t'a surunya ja donc n wulila ka Kante ɲini donc o de fana mɛnna n bolo dɔɔni donc n nana ka vidéo ninnu kɛ ka na ka gɛrɛ Kante la fo Dieu merci aujourd'hui an yɛrɛ kɔni an bɛ yala ɲɔgɔn fɛ an bɛ fɛn bɛɛ kɛ an bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ da a ye fɛn caman kɛ bi donc Dieu merci
faamuyali sɔrɔ olu la Ouais. ayiwa an tɛ yɛlɛ ok an ka yɛlɛ bon ne yɛrɛ bɛ kante jour la ta a bɛ ka ne miiri diya yɛrɛ quoi wallahi a bɛ ka ne miiri jigin an ka fatɔkɛ dɔ de b'an ka yɔrɔ la mais mɔgɔw tun t'a dɔn ko fatɔ don souvent a wagati quoi a nana k'a jɔ bon ko misiri kɔnɔna de don ko silamɛw k'a ɲɛna ko kuma dɔ bɛ n bolo ko k'a fɔ a ye bon misiri kɔnɔ bɛɛ farala ɲɔgɔn kan a k'an ka nin lamɛn ko kuma dɔ b'a bolo k'a fɔ k'an ka kuma lamɛn bon mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan bon ko jama ko kuma dɔ bɛ ne bolo k'a fɔ ko kuma min don ko est-ce que k'a b'a dɔn jama ko ayi k'an t'a dɔn ko mɔgɔ i tɛ kuma min dɔn o fɔ kun t'i ye a taara o dugusɛ a seginna ka na bon ko jama ko kuma dɔ bɛ ne bolo k'a fɔ qu'est-ce que k'a b'a dɔn misilomɔgɔw ɲɛ bɛ n cɛ la ne ma taa nin fati nɔ mɔgɔlankolon dɔw non an ka lamɛn sa a bɛna mun fɔ sa bon kunna ko k'an t'a dɔn bon bi an ka k'an b'a dɔn problème t'a la a ko jama ko kuma dɔ bɛ ne bolo k'a fɔ yan jama ko awɔ k'an b'a dɔn mɔgɔ i bɛ kuma min dɔn o fɔ kun t'i ye a taara siɲɛ filanan la bon siɲɛ sabanan a seginna ka na o kɛra ka sɔrɔ mɔgɔ yɛrɛ sigilen don k'a kɔnɔ quoi bon ko jama k'aw bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ko zena ko ni ko kuma min bolo k'a fɔ ko walahi ko n bɛna fɔ a ye o ko problème t'a la u fara ɲɔgɔn kan bon ko kuma dɔ bɛ ne bolo k'a fɔ a ye qu'est-ce que k'a b'a dɔn fankelen ko awɔ k'an b'a dɔn fankelen dɔn ko ayi k'an t'a dɔn voilà donc mulu b'a dɔn olu b'a fɔ mulu t'a dɔn donc an fɔ dɔrɔn an ta tiɲɛ na o fatɔkɛ in ma nɔgɔ o t'o la dɛ o fana digira dɔ la tante awal jɔrɔ min na kɔni an tɛna mɔgɔ layɛlɛ kɔni ne kɔni kilo n ka minɛnw de fara ɲɔgɔn kan sisan ni ne taara man di ni ne tatɔla Sikaso de sisan kɔni maliyɛn bɛɛ kɔni b'a kalama mun bɛ yen ne tɛna a walawala ka ɲɛ parce que ne ka minɛn cɛ sa mun bɛ Kucala aw ye n wele ka na n nana émission na jɔnni kuruna ka se Sikaso ne ka minɛn ta n bɛ taa Sikaso ayiwa kɔni o to yen pewu kana o ɲɛɲini dɛ ni n y'a mɛn n tulo la ko ka dɔ yira hali Buguni o ne tatɔla yɛrɛ makɔnɔ dɛ fo Sikaso yɛrɛ makɔnɔ poste la wa a bɛ se Sikaso ne taalen mun bɛ fɛ ka taa Burukina halisa n bɛ ka miiri n t'a dɔn n bɛna don yen cogo min na parce que ka dɔ bɛ yen o ɲagaminen don mais an kɔrɔmuso dɔ bɛ yen Sangarebugu la ale bɔlen village la a ma nɔgɔya dɛ ale nana furu an kɔrɔkɛ dɔ de ma ko Ayuba ale filɛ nin ale dɔnnen don sufɛ bɔliw ka d'a ye u y'u taa votiw visa ni fɛnw na bon Ayuba de ko an kɔrɔmuso ma ko i kɛcogo dɔn i cɛw ka ca i visa kɔnɔna la n'i nana i hakili to i yɛrɛ la a ko problème t'a la bon comme a fɔra ale ɲɛna k'ale ka mɔgɔw bonya k'i hakili to cɛw la ale terikɛw fɛn fɛn mana na parce que ale dɔnnen don bɛɛ b'a dɔn donc u taara visa kɔnɔna na u donna yɔrɔ min na Ayuba nana u nana ka n'u sigi cɛ bɛɛ bɛ ka kule Djidji yɛrɛ bɛ ka kule il est là international malien Ayuba commentaire bɛ ka kɛ u nana dɔrɔn ka na dumuni sigi ka boisson sigi dumuni dira u ye dumuni kɛ dɔrɔn denni tɛna ka girin dɔrɔn ka wuli ka dumuni ta ka taa terikɛ kelen nɔfɛ n fa bonya tɛ ka taa mɔgɔ wɛrɛ nɔfɛ n fa bonya tɛ cɛ yɛrɛ da bɛɛ wagara sa cɛ taara a bɛna mun kɛ sisan sɔn sera ka boisson ta n fa i ma bonya ye sa bon ne ko bon maliyɛnw filɛ nin ye c'est à dire ni aw bɔra burusi kɔnɔ an tɛ fɛn dɔn a ye to ka ɲininkali kɛ mais mɔgɔ man ka jigin a la mɔgɔ kan ka jigin cɛ de la cɛ de kun kan ka ɲɛfɔ gorobinɛ ɲɛna o Sangarebugukaw ka problème o de ka hakililajigin an filɛlibagaw ye k'a fɔ aw sɔgɔlen don Mali kunnafoni.net de la kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw ka jamukan mandi kɛnɛ kan n'o ye an ka yɛlɛ ye émission sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye k'aw la nisɔndiya k'aw la yɛlɛ k'aw to f'aw sigiyɔrɔ la bi ani Zapa ani Kante Junior de bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ tɛmɛ ni an ka kow ye Zapa an tɛ dɔɔni fɔ mɔgɔw ye coronavirus kan parce que dɔw ma da coronavirus ko in na dɛ minnu ma da la conseil jumɛn de bɛ Zapa bolo ka d'olu ma bon coronavirus conseil min bɛ ne bolo k'a fɔ a ɲɛna dɔrɔn ni an ka famaw y'a fɔ n ye cogo cogo an yɛrɛ lakanda ten cogoya la k'i yɛrɛ lakana mais k'i yɛrɛ kanda tɛ fana ka fɔ Fatima an yɛrɛ minɛ ka ɲɛ an ka tɛgɛw ko safinɛ la an ka nu protéger ka gants don an tɛgɛ la voilà bon hali ni bɛ kuma mɔgɔ wɛrɛ fɛ i yɛrɛ b'a jateminɛ voilà Kante i fana b'i ka conseil di bon kuma in ka ca dɔɔni parce que coronavirus o kɔni ko k'a bi yan bon ne dara la ne ma da la sa o de bɛ Ala bolo sa komi faamaw ye ko walawala ko k'an ka mun kɛ an n'aw ka ordre suit n tɛ en réalité kɔni
kuma tɛ ne da ka fɔ corona ko in na ayiwa faamuyali sɔrɔ la mais Kante Junior o depuis ni don min na o e y'a da yɛrɛ la ko e ye Kante Junior da yɛrɛ la depuis n'o don fo bi i ni Kante ka maaya bɛ cogo di aw ka adamadenya bɛ cogo di de bon don o don de dɔ bɛ ka fara o kan n bɛ Ala tanu n bɛ Ala fo yɛrɛ alhamdulillah bi kɔni parce que depuis ni a tɛ n jate fo ka na kɛ a ye n jate parce que kuma min na ne tugura a kɔ o y'a sɔrɔ ne bɛ Bankɔni de la bon ne tun bɛ école la bon a kun dalen tɛ ne na ten kosɛbɛ quoi parce que i b'a dɔn n'a fɔra ko n'i bɛ Ɲare la ou bien Bozo la ou bien Bankɔni na dɔrɔn o bɛ kɛ denmisɛnnin sugu dɔ ye alors que n'i t'o ye dɔrɔn a b'i mago sa bon u tun bɛ ne jate o la mais après u nana ye k'a sɔrɔ ne tɛ thé min an tɛ cigarette min kuma tɛ fɛn wɛrɛ ma donc a ye ne reconni an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ dɔɔni dɔɔni ka film 1 bɔ film 2 3 ɲɔgɔn fɛ donc f'an bɛ voyage kɛ ɲɔgɔn fɛ Dieu merci a kɔni ne m'a fɔ ko ne ɲɔgɔnna mun bɛ comédie la Mali kɔnɔ bi ko mun ka junior de ye fɛn k'a ye ka tɛmɛ ne kan non ɲɛ t'a mɔgɔ la bon ne ɲɔgɔnna denmisɛnnin fɛn bɛ comédie kɔnɔ san 2 ne a ye mun kɛ ne ye bi ko ne ka bila denmisɛnninw ɲɛ ne tɛ mɔgɔ la mun y'a ɲɔgɔnna kɛ parce que Dieu merci a ye bolimafɛnw san ka di ne ma alhamdulillah n ye trophée t'a kɔ parce que a ye ne da don avion kɔnɔ tile kelen n bɛ don avion kɔnɔ siɲɛ 1 siɲɛ 2 n bɛ bɔ nin kɔnɔ ka don dɔ in kɔnɔ Dieu merci n bɛ Ala fo k'Ala barikada quoi k'an yɛrɛ fo quoi ani an ka manager parce que mɔgɔ min y'o k'i ye a tigi y'i dɛmɛbaga ye n tɛ bɛɛ t'o kɛ mɔgɔ ye quoi o fana digira dɔ la a digira dɔ la dɛ digi dɔ la yɛrɛ de non cɛ bɛ nin mana iliji marakaw de la cɛ b'a la Mali kɔnɔ maraka ne tigɛlen tɛ mɔgɔ la ka maraka bɔ blogu foyi t'a la ni maraka k'i ma go gaspille yɛrɛ ɲuman na boli ka bɔ yen a tɛ tiɲɛ fɔ bilen c'est à dire que an ka du kɛrɛfɛla la maraka du dɔ de bɛ yen nin du kɔnɔna a ka bon bon marakakɛ ka ɲɛgɛn kogo de man ɲi bɛɛ ko marakakɛ yalɔ se ɲɛgɛn kogo man ɲi a falen a ko non ni mɔgɔ min tɛ don ale ka ɲɛgɛn na dɔrɔn u ka bɔ ale fɛ yen ale tɛ mɔgɔ la mais ale ka so jɔ a ka wari de la mɔgɔ ma kuma kɔnɔboli yɛrɛ filɛ ka na cɛkɔrɔba yɛrɛ de sɔrɔ sa marakakɛ a dalama donc sɔgɔmada joona fɛ o kuma sɔrɔ san nana san sumalen dalen don marakakɛ de filɛ ka wuli ka sale ta ka boli k'a bɛ don ɲɛgɛn na a donna ɲɛgɛn na ka sigi ɲɛgɛn na ka sale bila a sigilen bɛ ɲɛgɛn na taga la musow bɛ ka tɛmɛ bɔ ka taa sugu la marakakɛ ka ɲɛgɛn kogo de sera ka bin bafu musow bɛ ka tɛmɛ ka taa sugu la musow ɲɛ dara kan marakakɛ sera a taara ka taa mɔla la muso ko Yugo i sigilen don a ko o ma diya n'o ma diya nana wuli ka ban o ma diya ayi an tɛ fɛn fɔ ko mi sigi n'o ma diya nana wuli ka bɔ an ma ye o ma kɛ basi ye 2 jours après marakakɛ de filɛ ka marakaw fɛn ka mɔgɔ wɛrɛw wele ko u ka na ka ɲɛgɛn kogo labɛn u filɛ ka na ka biriki gosi biriki gosilen o dalen o kɛrɛfɛ ko marakakɛ ni wulila sɔgɔma i bɛ biriki sɔn a ko problème foyi t'a la non ni sigiɲɔgɔn bɛɛ bɛna malo ye a filɛ ka wuli sɔgɔmada fɛ ka baro fa ji la tɛp ka baro bila kɛrɛfɛ a bɛ taa a bɛ biriki kelen ta a bɛ na su baro kɔnɔ ji la k'o bila ka kelen ta ka na su baro kɔnɔ ji la fo ka biriki bɛɛ sɔn ka ban a tɛgɛ b'a fɔ marakaw Zaba an tɛ ji d'i ma non maraka kekuntoro ayiwa Kante an b'i bolo an sera yan ok ne terimuso dɔ de bɛ ko Fatimu cɛ tellement que denni vraiment ka bɔ sigida la n bɛɛ kɛlen ka denni qualifier k'a bila a kɛrɛfɛ c'est à dire denni filɛ nin ye waso de ka d'a ye ale ɲɛ b'a la dɔrɔn mɔgɔw b'u labɛn a fana taara tatouage dɔ k'a yɛrɛ kan ko non ko f'ale ka fana ka kɛ sigida la ale fana ka kɛ musokuntigi ye ka tatouage kɛ mais ale ye tatouage kɛ ale ye sa dɔ de dessin a yɛrɛ kan bon tellement que denni tɛ ko don dɔ la sa yɛrɛ dimina ka bɔ ka denni kiw sa bɔra parce que an ka jisuma di ma wa kalama bon a ji to o Fatimu tɔgɔ ja bɛ tan dɔɔni ja ne ba yɛrɛ tɔgɔ Fatimu a ka Zaba ko bɛ n dɛ i furulen don non pour le moment n furulen tɛ mais n bɛna furu i bɛna furu awɔ sɔn dɔrɔn n bɛna furu dimanche min bɛ ka nalen yɛrɛ le 19 avril awɔ ayiwa npogotiginw Kante kirinante yan
n'an bɔra an b'o ɲɛnabɔ. Ok, problème t'a la. An bɛ yɔrɔ min na de. Muso ko in yɔrɔ de i furulen don wa? Sisan kɔni e kɔni nin ye binkani de ye o. Ne ye cɛ ka na kulu kutu i bɛ kulu kutu min dɔn dɛ. Hali so tɛ ne bolo. Ni yɔrɔ min diya n bɛ si yɔrɔ la. A tɛ ko a tɛ ɲɛ. Wa ala projet yɛrɛ mana fɔlɔ yɛrɛ. Ayiwa. Kuma tɛ k'a ta. Ala ka muso ko nɔgɔya. Sapa. Ala ka nɔgɔya u ye. Ala ka furu ni si bɛɛ. An balo yɔrɔ de ɲinina fɔlɔ. Mais an bɛ don min na i ko bi o. Gɛlɛya jumɛnw de bɛ e yɛrɛ kan tigɛ i ka baara kɔnɔna la? Bon gɛlɛya yɛrɛ kɔni gɛlɛya bɛ fan bɛɛ de o. Hali baara tɛ gɛlɛya bɛ fan bɛɛ hali lahara gɛlɛya bɛ yen. Parce que hali pour que a ka don alijinɛ kɔnɔ problème de don. O yɔrɔ de analyser. Donc gɛlɛya min b'an kan bi o ye dɛmɛbaga ko de ye. Parce que n'i bɛ fɛn fɛn na ni dɛmɛbaga t'i la dɔrɔn problème de don. Par exemple i b'a sɔrɔ an filɛ nin idée dɔw b'an na. Ka se ka film dɔw kɛ. I b'a sɔrɔ matériel t'an bolo. Tournage kɛ wariw t'an bolo. Financement zéro. Donc o bɛɛ de bɛ se ka anw lajɔ an ka waati kɔnɔna na ou bien spectacle la i b'a sɔrɔ i bɛ fɛ ka spectacle kɛ i ka faniw ye. Parce que fɛn bɛɛ n'a waati don i b'a sɔrɔ waati dɔ la i ye vidéo kɛ i bɛ ka wuli dɔɔni dɔɔni il est temps i ka fɛn dɔ kɛ mais si moyen tɛ yen dɔrɔn ça passe pas. Donc moyen ko yɛrɛ de bɛ k'an bila retard la. N tɛ tɔgɔko in o ye patron ta de ye. Tɔgɔ ye patron ta de ye. Mɔgɔ de bɛ presser n tɛ sinon ni patron ko don o don k'a b'i ka cassette ta k'a jouer i bɛ boli k'i yɛrɛ ɲini o. Mais an filɛ yɔrɔ min na sisan an bɛ se k'a fɔ patron y'i tɛgɛ pan an ka cassette kunna de. Parce que ni patron y'a tɛgɛ pan i ka cassette kunna ka mɔgɔ wɛrɛ ka cassette ta. A pantɔ la i ka cassette kunna i tɔgɔ dɔɔni bɛ wuli dɔrɔn fiɲɛ bɛ na. Mais n'a i ka cassette don don o don kan tɛ ninnu filɛ olu ka cassette bɛ ka jouer o. N'olu tilala ka ban. Ala k'an bɛɛ ta joli nɔgɔya. Ami. Sapa i fana b'i da don i ka gɛlɛyaw la. Bon gɛlɛya kɔni est-ce que o bɛ se ka fɔ ka ban? Bon halisa mɔgɔw bɛ gɛlɛya kelen kɔnɔ comme Kante joueur yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na. Ayi n'a fɔ cogo min na tɛ dɛ i b'i ta de fɔ. Dɛmɛbaga de t'an na ne ye film 2 de kɛ. Bilahi n'i y'a f'i ye halisa u ma se ka laban u fila bɛɛ premier épisode kɛra u si deuxième épisode tɛ ka kɛ parce que munna i bɛ mɔgɔw wele i bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan caméraman i b'a sara et puis i ye mɔgɔ fɛn wele i tɛna se ka mɔgɔ wele ka na fu la a ka baara kɛ ten tɔ donc i bɛ dɔɔni di bɛɛ ma donc olu bɛɛ difficulté camanba de b'an na i m'a faamu bon n'a sera ka mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ m'an dɛmɛ fɛnɛ tiɲɛ yɛrɛ la o bɛ diya n ye mais pour le moment o tɛ yen fɔlɔ. O tɛ yen an tɛ yɛlɛ. Yɛlɛ mɔgɔ faga bi. Oui an ka yɛlɛ. Ok donc e cɛ bon ne yɛrɛ bɛna furu mais ne bɛ ka miiri de sisan parce que ne muso in wele o donna suro ne n'a bɛ baro la ne siranna dɛ parce que ne buramuso ma kɛrɛfɛ parce que cɛ dɔw ta kɛra ne ɲɛna ne yɛrɛ siranna o ɲɛ quoi buranafoli o man ɲi n b'a f'i ye o cɛ de filɛ nin ka pari ɲɛnama k'a fɔ k'a bɛna taa buranna la k'a bɛna taa foli kɛ buranna la a filɛ ka taa buranna la k'a bɛ taa foli yɔrɔ min na an ka cɛ kɔnɔboli de filɛ k'a minɛ yɔrɔ bɛɛ bɛ fɔlɔfɔlɔ tasalen ninnu fugan tasalen a ka girin mais ji tɛ k'a kɔnɔ kɔnɔboli cɛ minɛ cɛ de filɛ ka boli ka na fugan tasalen ta ka girin ka don ɲɛgɛn kɔnɔ k'a fɔ k'a bɛ taa ɲɛgɛnna taga la k'a sigi a bɛ ɲɛgɛnna taga la tilalen wagati min na k'a tɛgɛ don k'a b'a koko yɔrɔ min na dɔrɔn ka fugan tasalen ta o y'a sɔrɔ ji t'a kɔnɔ tɛgɛ nɔrɔlen putain girinna ka kun bɔ ɲɛgɛn koko nin fɛ k'a la n'a sɔrɔ mɔgɔ tɛ ala ye mɔgɔ tɛ du kɛnɛ la a ye folikan ta dɔrɔn ka folikan bila a da la ka fugan tasalen ta ka boli k'a bɛ taa ji k'a la kɔlɔnla la a filɛ ka boli tigitaga n ka cɛ k'a bɛ se kɔlɔnla o kuma sɔrɔ kɔlɔnla ɲiginnen don a filɛ ka tɛrɛtɛrɛ k'a bɛ jigin kɔlɔn kɔnɔ buramuso bolila dɔrɔn ka na sen fila minɛ k'a kɛ tan folikan jiginna kunkolo la kɔ nɔgɔlen don buramuso ko n burankɛ cɛ i bɛ n'i yɛrɛ faga ayi n buramuso a to n ka yɛrɛ faga ba ye n buramuso a to n ka yɛrɛ faga ba ye ayi non burankɛ ka n'i yɛrɛ faga sa n buramuso a to n ka yɛrɛ faga ba ye burankɛ n'i ma ye i b'i yɛrɛ faga kana i ko bɔnma ka to o ka jigin an ka ɲɛgɛn kɔnɔ n bɛ bɔ ten an ka kɔlɔn kɔnɔ. Kante burankɛ problème bɛ burankɛ bolo ne fɔra pour le moment an filɛ yɔrɔ min na Mali kɔnɔ gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama confinement ko in na ko bɛɛ jɔlen don gɛlɛya bɛ fan bɛɛ de la hali ni mun m'a fɔ a b'a kan muso de filɛ nin ka taa a ka saraka bɔ ko fɔ ko muso ka taa ka saraka de fili ba la ko n'o kɛra dɔrɔn ko muso ka hɛrɛ bɛ na parce que ko a ka fɛn a lolo bɛ ji la o fana ne ba ye na sɔgɔmada juma nin fɛ dɔrɔn k'a labɛn k'a fura ɲaga ta k'i tile suta dun
kana dɔrɔn ka i jɔ dɔrɔn ka fura ɲaga fili ba la a y'a fili yɔrɔ min na dɔrɔn jinɛw y'a fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn k'a lasegin ko ni muso ye wari fili a ka wari fili n'o tɛ ko fura ɲaga ko le ye ko la o ne ko sisan kɔni ko gɛlɛya kɔni a kɛra problème ye gɛlɛya fan bɛɛ de koyi hali jinɛw fɛ a bɛ yen an ka wagati korona émission sera a kuncɛyɔrɔ la teliyala Zapa conseil jumɛn de b'i bolo minnu fana bɛ ka wuli aw fana kɔfɛ comédie la ka di olu ma bon conseil min bɛ ne bolo k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ne kɔni bolo kɔni comédie n tɛ se n bɛ se a bɛɛ bɛ courage de bolo parce que i b'a kalama masa Rahamani ye mɔgɔ nasuguya min ye i ye chemin o chemin ta ale fɛ yen ale b'i dɛmɛ o de sira fɛ hali n'i kɛra mɔgɔ fagala ye n'i y'a ta sérieux la a b'i dɛmɛ i m'a faamu donc wa baara kɛ toujours n kɔnɔ bila kunkolo la parce que n tɛ ka fɛn de sɔrɔ mɔgɔ tɛ baara kɛ fɛn sɔrɔ kama quoi i baara kɛ fɛn dɔ de kama souvent don bɛ nalen pour que i fana ka nafa sɔrɔ mais i bɛ baara daminɛ bi san 1 san 2 i y'a daminɛ yɔrɔ min na ka girin i bɛ fɛn sɔrɔ yɔrɔ la o tɛ an ka patron y'a daminɛ olu b'an ɲɛ i m'a faamu donc wa baara kɛ dɔrɔn conseil de bɛ ne bolo k'a fɔ bɛɛ lajɛlen toujours an ka bosse Kante i fana y'i ka conseil de bon ne bɛ mun fɔ an dɔgɔninw ɲɛna jaa yɛrɛ kɔrɔbayara koyi jaa ye k'olu sɔrɔ o fana digira dɔ la dɔ tɛ wuli dɔ la dɛ an kɔni bɛ mun fɔ hali anw yɛrɛ b'a la parce que an filɛ yɔrɔ min na an ma taa yɔrɔ si fɔlɔ koyi mɔgɔ de bɛ ka ne yɛrɛ lataa n tɛ vraiment ne yɛrɛ bolo ne ma taa yɔrɔ si fɔlɔ parce que tant que min yɛrɛ ye international la i ma taa yɔrɔ si an ye national jeux de ye fɔlɔ an bɛ Mali de kɔnɔ an ma se ka Mali yɛrɛ minɛ fɔlɔ donc an ma taa yɔrɔ si parce que bɛɛ n'i ka vision de don objectif de bɛ bɛɛ la donc ne bɛ mun fɔ ne ni ɲɔgɔnnaw bɛɛ ye comédie dɔrɔn tɛ dɛ hali yɛrɛ kɔnɔna na fɛn baara yɛrɛ de ma nɔgɔn i bɛ baara fɛn fɛn na i k'a ta ni sérieux ye i ka courage ta kana n'a fɔ ko karisa b'a la ko n b'a la o de bɛ ka caman fana mago sa parce que n'i y'a ta k'a lajɛ rappel kunda dɔw bɛ don a domaine kɔnɔ parce que n bɛ fɛ ka fɛn dɔ kɛ dɔrɔn ka bɔ o ye ka mɔgɔw senkɔrɔla ɲagasa de n'i bɛ don fɛn na don a la a ka di n ye n b'a kɛ ka nɔ bɔ a la mais ka don ka taa mɔgɔw senkɔrɔla ɲagasa n'i y'a dɔn i tɛ se ka fɛn kɛ dɔrɔn kana na mɔgɔw senkɔrɔla ɲagasa mɔgɔw to yen minnu bɛ fɛ k'a kɛ u ka don k'a kɛ n'i bɛ fɛn wɛrɛ min ɲɛɲini t'o ɲɛɲini ba ye parce que n'i ye fɛn fɛn ta k'a minɛ n'i bolo fila ye God b'i dɛmɛ o sira de kan mais n'e bɛ ka ko kɛ fila fila e tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ o de bɛ caman sɛgɛn art kɔnɔna na n tɛ courage ko in t'a dɔrɔn ye koyi n'i donna ni fɛn kunna kelen ye God fana b'i dɛmɛ o kunna kelen mais ne donna ni fila fila ye God fana b'i minɛ n'o fila fila ye donc bɛɛ ka baara kɛ an ka dugu tɔw lajɛ par exemple Ivoire ni Burkina ninnu filɛ nin ye i b'olu ka humoriste lajɛ olu n'anw taw tɛ dugu kelen na yɛrɛ donc an bɛ fɛ ka k'olu ye de mais olu fana bɛ fɛ ka k'anw ye yɔrɔ dɔ la parce que les Maliens kunkolo ka ɲi trop c'est à dire créativité b'anw na trop parce que bon olu fɛ yen o temps t'u bolo ka baara kɛ donc Malien kunkolo ka ɲi Malien kan ka effort de fournir dɔɔni dɔrɔn pour que God b'i fɛ mais o de t'anw fɛ yan i fana ɲɔgɔn dɛmɛ bɛ ka an ka jamana manquer trop parce que bɛɛ ye ɲɛngo ye c'est à dire n'i y'a fɔ terme de don bɛɛ b'a faamu ni min yɛrɛ a kɔnɔ o de don ni min yɛrɛ a kɛnɛma o don parce que hali ni ye fɛn fɔ sisan ko Malien ye tantɔ minnu ko don bɛɛ b'i yɛrɛ dɔn donc mɔgɔ si tɛ si dɛmɛ bɛɛ ɲɛ b'a yɛrɛ de kɔnɔbara la donc o tɛ foyi dilan quoi f'an ka jɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ de karisa ye ne dɔgɔnin ye a gɛrɛla ne la parce que a b'a dɔn ni Zapa tɛ a tɛna se ka taa ni yɔrɔ si ni quartier ni na bon Zapa fana b'a dɔn olu ka sigida la ale de bɛ besoin la pour que Zapa tɛ petit dɛmɛ a fana ka sababu parce que bɛɛ n'i ka sababu de don diɲɛ kɔnɔ quoi mais ni Zapa y'a négliger par exemple e b'o négliger sini i bɛ taa sɔrɔ a taara Sabalibugu la a tɔgɔnin bɔra a nana i ka sigida la n'o nana i dominer dun i bɛ se ka gɛrɛ o tigi la bon o de y'a to diɲɛ kɔnɔ bɛɛ ka gɛrɛ ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn minɛ quoi n b'o de fɔ an ka génération ɲɛna an ka ɲɛngoya dabila kɔrɔkɛw ta tɛmɛna quoi parce que ko wɛrɛw kɛlen don olu ka niveau la olu ye ko wɛrɛw de ye bɛɛ bɛ jɔrɔ ni fiɲɛw la bɛɛ tɛgɛ b'i kunna don de la donc bɛɛ ka jɔrɔ ni yɛrɛ ta an ka baara kɛ an ka ɲɔgɔn minɛ tiɲɛ kan dɔrɔn donc a bɛ ɲɛ ne b'o de fɔ an ka génération mɔgɔw ye mais o fana digira yen o hakilina nana cogo di o fana digira yen bɛ mun de fɔ a bɛ fɛ ka mun de fɔ au juste terme de don k'i moquer mɔgɔ la parce que hali n'i ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ n'i ye kuma yɛrɛ mɛn i b'i yɛrɛ a kɔnɔ
parce que diɲɛ kɔnɔ n'i ye fɛn fɛn kɛ kɔni a tigi kunna k'o bɛ digi dɔ la diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ ale bɛ a digilen don dɔ la voilà hali ne bɛ ka nin kuma in fɔ i b'a sɔrɔ ne ye kuma dɔ fɔ sisan a bɛ digi dɔ la a digilen caméraman na a digilen don a la an tɛ yɛlɛ an ka yɛlɛ ou bien n bɛ se ka yɛlɛ an ka yɛlɛ an bɛ sɔrɔ ka bayibayi di ne ka téléspectateur ma an ka kasi dɔɔni sa an ka kasi an ka kasi cɛkɔrɔbatɔ i ka mariage bɛ dimanche bɛ yɔrɔ i bɛ kasi ne mana na koyi i m'a ye ne b'a kasi o fana digira dɔ la awɔ o fana digira la crédit digira ne yɛrɛ non nin bɛ hakili jigin Burukina de la cɛ i b'a dɔn ne sɛgɛnna ko ne taara Burukina damada la ne bɛ Burukina damada la dɛ an ye baara caman kɛ mais souvent n'i bɛ comédie la o b'a kɛ mɔgɔ lankolon ye o mais n'i tɛ mɔgɔ lankolon fana i tɛ se ka kɛ fana cɛ ka ne to damada la yen n bɛna mun f'i ɲɛna cɛkɔrɔba dɔ de bɛ yen musi cɛkɔrɔba ni cɛkɔrɔba ne yɛrɛ siranna nin ɲɛ nin cɛkɔrɔba denmuso kelen de b'a bolo donc ale denmuso ko a tɛ di waritigi ma a tɛ di fantan ma ale denmuso bɛ di mɔgɔ ma i b'o dɔn ni mɔgɔ min sera ka na jɔ ale kɔrɔ k'i bosi buwarasi den 3 k'o bɔgɔti cɛ o ye sumuya yɛrɛ buwarasi 3 f'i k'o de bɔgɔti k'o yira ale la n'ale y'o ye dɔrɔn ale b'a denmuso di ma n bɛna mun f'i ye Burukina an ka cɛ u ye Bamakɔ kameleninw bɛɛ wele ka na bɛɛ nana fara ɲɔgɔn kan donc dɔw bɛ na cɛkɔrɔba yɛrɛ sigilen don ko karisa ka na o bɛ na k'a jɔ yɔrɔ min na o b'a munumunu dɔrɔn a tɛgɛ don k'a b'a tufa yɔrɔ min na dɔrɔn a b'a fɔ a tɛ se ka bɔ a b'a fɔ non k'ale tɛ se cɛmɔgɔ fɔlɔ nana k'o kɛ buwarasi ma se ka bɔgɔti filanan nana o ma se sabanan wa kamalen dɔ de bɛ dɛlɛnkan den dɔ non ni cɛ yɛrɛ ne yɛrɛ siran nin ye diɲɛ kɔnɔ o de filɛ k'a fɔ ko k'ale bɛ se a nana ka na cɛkɔrɔba jɔlen to k'a munumunu k'a munumunu dɔrɔn k'a tɛgɛ don dɔrɔn k'a tufa puf ko cɛkɔrɔba ko n tɛ kelen ye a y'o minɛ k'a munumunu ko denmuso jɔ an fɛ k'a munumunu ka na k'a tɛgɛ don ka filanan sama ko bɔgɔti ko yira ko tɔgɔba n tɛ fila ye ko fɛnɛ d'a ma a tɔ ma to sabanan a ɲɛ bɛ ka bilen cɛ ɲɛ bɛ ka bilen a y'a munumunu k'a tɛgɛ don k'a bɛ samana bɔgɔti a ko k'a bɛ samana bɔgɔti yɔrɔ min na dɔrɔn ko pɔn cɛ a kɛra ko cɛkɔrɔba nin tɛ bo ye o tɛ a ye tɛgɛrɛ bɔ an b'i bolo sadi diɲɛ kɔnɔ ne yɛrɛ y'an fɛnɛ dɔrɔn ne fɛnɛ dɔrɔn bɛ to ka bɔ anw yɛrɛ la de sadi n'an fɛnɛ bɔra so dɔrɔn an bɛ n'aw fɔ an baw ɲɛna k'an bɛ ka taa baarakɛyɔrɔ la parce que an bɛ ka na nkalon de tigɛ quoi non perdu waay diɲɛ kɔnɔ maliyɛn ekɔliden kɔni an ka problème ka gɛlɛya sisan dɛ a bɛ ka gɛlɛya sadi an de filɛ kilasi kɔnɔ dɔrɔn misi de filɛ ka question poser an kunna ko sɔmɔ tɔgɔ faransɛ la ko jɔn b'o dɔn baara wulila cɛ ne yɛrɛ de tun ye respect cɛ bɛɛ ɲɛ jɔ ɲɔgɔn na caman ɲɛ kelen k'u tɛgɛ wuli mais tiɲɛ na en réalité an t'a dɔn quoi den dɔ de b'an kilasi kɔnɔ ko Fatimu Jalani ale bɛ fɔ kɔfɛ cɛ kabini misi ɲɛ t'a la cɛ Fatimu ka wuli ka yɔrɔ bɛɛ fouiller a ma ɲɛ misi ɲɛna ko toi Fatimu ko monsieur sɔmɔ en français c'est Nana Cor Jones o sisan kɔni ko faransɛ a banna pewu mais voilà Kante Junior ka nɛgɛ jigin an ka classe kɔnɔna fɛnɛ la an ka classe kɔnɔ Kante Junior i b'a dɔn o fɛnɛ Fatimu na mais ale Fatimu finman de don fɛnɛ dɛ walayi an ka classe kɔnɔ monsieur de filɛ k'a fɔ sisan ne yɛrɛ respect mais ne ɲɔgɔn volen den t'an ka classe kɔnɔ parce que ne kunkolo ka bon an bɛ classe kɔnɔ monsieur sera k'a fɔ ko jɔn de bɛ yan mɔgɔ min bɛ se ka Mali capitale fɔ hali ne mun tɛ fɛn yɛrɛ dɔn ne wulila ne ko moi monsieur fo ne toile gosi pop moi monsieur monsieur tɛ ka mɔgɔ si dɛ monsieur sera ka kɔsi ka cɛ ka Fatimu dɛ ko toi Fatimu wuli ka Mali capitale fɔ Fatimu sera ka wuli k'a jɔ Fatimu tɛ k'a dɔn Fatimu bɛ kɛrɛfɛ ne ko Fatimu ala cɛ i b'an faga i tɛ Mali capitale dɔn fɛn min daminɛ bɛ yen Fatimu sera ko badalabugu ayiwa an filɛlibagaw an ka wagati korona émission sera a kuncɛyɔrɔ la Zapa ale ni Kante Junior olu de tun b'an bolo bi ni Ala sɔnna a ma aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ wagati wɛrɛw la ni kɛnɛ kelen kan bye bye